News jabarani fleba wanga foli ni tanuni ambo takadi au bele jelema bi juma ye je kalo le temps ani duru samba flani muwa ani fla limana jereje kulu chen muso amba bele jele foka awali mando kajira ka foka kuna fondi gafe ulakali wati sele flani ladala jemu anfe no kadamne ndene foka se juma de ma ni wati manase limana umi gafe uye minu be sebe ambalma kuna fondi laufe ande bi kenaka kasega aywa bama yelema bamana kana au bele jele bisega famia soro jamana kuna funla chogo mina aya kanu ka ke bamana kan de la sabu ma chamambi odeme ma chamambi famia soro odela okuma mi mana fo konna la chamambi ka tatata ola o mi gafe obiano limana amina laje kan dado minuna aywa lesor bia soir de banko biano nouvelle horizon bia l'indépendant bia les échos wele bien ka soro ka kunche ni le sphinxie mi face de selon la bakurumba lesor bia ko anga dugu jukoro nafolo olu boli limana ajalla ka fo gouvernement ayo kay hakilla kurami ni obikoni obina do bala sisande limana ajalla ka fo folo ni ma kungulela kana ayo adnaw minumbe ne olu bina anga dugu jukoro nafolo bo ibaye ayo olu ma kelemu isi amara de bi di olu mo be baranke kunga atina kete ble kunungo premier ministre ni aywa ministre to wolu nyogoye do ka fo ma conseil de cabinet ko na fora ko mali ko mina aka du jor na fulu akera petrolio akera gazio akera hali fo ma ko hydrogène le mana ko abitladi kata muwa wal mabinani la atina fo ko soro tari bitlade nga aywa du golo yoro membe ni na folo yera koro obitla kemesara muwa wal mabinani aywa uni jamana bo barake nyonfe ko ye kibara dumay le soro yo fo mana boy le mana lakana ko strategie la ajala ka fo jamana lakana aywa ko minisma no ye jien ke la tomba ka bolo fara mimbe mali ko nala ya o ka keleche ko ya maria kontu bolo folo ayo o bara udlona ko u ka tanika segu minumbe nubo kay mali ko nala ya no o glona folo amina ndado ni kuna fonu na lesoro ko nala o mana boy so de bamako kumana so de bamako ya jira ka fo mi ab fo mi mako kasigi nyanwe le mana ka kuma uta nyondala o de sika fo lainina minye politique ton adema PAJ fait kunungo alamsa je kalot le tan nani keneka minumbe ni olu senira beje fanga na langa jamana kono ya uchama kumbe kenenkai kuma kumika ke minka we aya kalata seben shara kura min tara la loi électorale ani anga shara sumbai mi ni ale falengo kuma be sena ko kuma de kumika ke oka kenekai minye mau hakli tora maminga kuma na we maître Kasum Tapoye maître Kasum Tapo ko ni tabali goshi aya dira ka foko jamana kuntigi min be franjera fanga kuna sisan limana ko shara foite min be se ka dira ka foka bi segi kambo jamana kuntigi no fe do na tawla ko ni kuma de maube kuma fu minun fo amina ndado la sisan soir de bamako konna la mana boy nouvelle horizon ya dira ka fo min yanga député ou CNT député ou de kodo le mana olu be tamala sisan jamana konnala ko kumbe gawo wala saka sega sharia kuramina taranga kalata ko kunyela loi électorale kasuka to nyefo mawiye le mana wala sa jamana de umusega famia soro kalata seben kuraina chogomina l'indépendant fana biano l'indépendant jira ka fo ko samia le mana ambe samia la aywa ko nyina jichama mi songa na de l'indépendant de fo odun no fora kaba le mana ko mau ku janto minumbe ne ulube sigi kodawni badawla walma minu yero ka so yamara tu bolo ka so jo yoro minuna ukala je ku hakili to yerela aywa mali météo de ni kibara fo l'indépendant kona minu lakali awi mi les échos limana écho biano ko Gabriel Touré na fo ponge kena suba mi flek lu sanfla la limana ajala ka fo ko lu ye tlefla barabla do damne na kunu wo yere ka sabu ke ku ka hakenyini de la eko yo kuma fo ami soroga kunchani mi o le sphinx limana o sphinx ga kuma dabalba kuma de do ko ni boutique tigi do no yo ko boutique tigi do limana o ale de fleni ka mi binkani wale taganyeshi aya musomani fitin do ma santan kele limana amado do mai o tarawulu femina limana o boutique tigi re ko ale be kasobo mbalani watina amina ulakale awye sisan no mi le sori ambi fasiri damne ni ale limana le sori ko kuma la bi kuma flaba konna la folo ye munye
a jarala k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna la yan min ye Mali ye limanaw dugu jukɔrɔ nafolo kɔni a bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan a kɛra pétrole ye o a kɛra gaz ye o a kɛra hydrogène ye o limanaw jateminɛ de kɛra k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ Mali kɔnɔna la yan n'a ma ɲɛ ko Mali ye Ala ye Mali sɔn nin nafoloba ninnu na n'a bɛ sɔrɔ an ka dugumakolo jukɔrɔla la yan ko min y'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye o kɔni filɛ nin ka hakilila kura ta ko jɛnko nin tɛna kɛ n'a ye bilen k'a fɔ ko bɛnkan minnu bɛ n'o ye baaraɲɔgɔnya bɛnkanw ye ayiwa minnu bɛ tɛmɛ Mali ni a baarakɛɲɔgɔn cɛ minnu bɛna ayiwa dugujukɔrɔ nafolo ninnu bɔ n'a ma ɲɛ ko pétrole bɛ Mali la gaz bɛ yan hydrogène bɛ yan nɔ an ka dugumakolo in jukɔrɔ limanaw ko ayiwa tilali kɔni a la tilali Mali b'a ta sɔrɔ cogo min na ayiwa ko o baara o de daminɛnen filɛ nin ye a bɛ fɔ min ma ko exploitation n'o de ye ka dugujukɔrɔ nafolo yɛrɛ k'a bɔ dugumakolo jukɔrɔ k'a kɛ maa magoɲɛfɛn ye n'a ma ɲɛ ko fɔlɔfɔlɔ limanaw sanu bɛ bɔ nka sanu la i b'a sɔrɔ anw tɛ y'a kɛnɛ kan ayiwa cakɛda minnu bɛ yen n'olu b'a bɔ olu kɔni ta ye u b'an bolo la sɔn de ka taa n'a tɔ ye o y'a la ko fitinin nka nin kɔni ye ko belebeleba de ye sabu a jala k'a fɔ sanu bɔli yɛrɛ tɛ walima pétrole bɔli tɛ walima hydrogène walima gaz bɔli tɛ n'a fɔra k'a fɔ ko a yera yɔrɔ min na Mali gouvernement bɛ taa ka piquet turu ye maa minnu bɛna n'olu fana b'a bɔ olu fana bɛ t'u ka piquet turu ye a bɛna fɔ a dugukolo bɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ de yɔrɔ o la a ma se bɔli la ka jango k'a fɔ k'a tila ni ɲɔgɔn cɛ o la gouvernement b'a jɔ a fana b'a ta bɔ kɛmɛ sara o kɛmɛ sara gouvernement bɛ se ka 20 walima 40 bɔ o bɛ taa gouvernement ka wagandɛ kɔnɔ o yɛrɛ o t'a la a bɛɛ ye ko ni u ni maa minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛn in na n'u sɔnna minnu sɔnna ka na baara kɛ ayiwa an ka dugumakolo ninnu sanfɛla la limanaw ko i b'a sɔrɔ kɛmɛ sara o kɛmɛ sara 15 limanaw o y'a la cayalenba ye sariya kura min tara kɔsa in na n'o tara an ka dugujukɔrɔ nafolo kow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la pétrole ko ayiwa ko o na di Mali ma yɔrɔ a kɛra bafa ni kilicɛ ye a jala k'a fɔ ni yɛlɛmani de bolodara kunungo premier ministre ye sigi dɔ kɛ ani ayiwa tɔɲa ministre u kan ka conseil de cabinet limanaw min ye ministre min bɛ yen n'o b'an ka dugujukɔrɔ nafolo kunna Seydou Lamine Traoré ale de ye nin kuma fɔ a ko an bɛ don min na ko bi ayiwa Traoré kɛ y'a jira k'a fɔ an ka dugujukɔrɔ nafolo kɔni tɛna kɛ i n'a fɔ ba y'a ye bilen k'a bɔ ka taa n'a ye walima k'a fɔ de k'a bɔ k'an bolo lasɔn o t'a la bilen n'a fɔra k'a fɔ sanu yera yɔrɔ min na pétrole yera yɔrɔ min na gaz yera yɔrɔ o yɔrɔ ani hydrogène yera yɔrɔ o yɔrɔ n'a a ɲinini baaraw daminɛna gouvernement bɛ ye kɛnɛ kan n'a bɔli daminɛna gouvernement bɛ ye kɛnɛ kan limanaw o de ye kuma yɛrɛ koloma yɔrɔ ye o mana bɔ yen lakanako siratigɛ la lesɔrɔ y'a jira k'a fɔ ko Mali ye dansigi kɛ fɔlɔ MINUSMA ale ka taa ni ka seginw la Mali kɔnɔna la yan k'u k'u jɔ fɔlɔ Mali mana kɛ cogo o cogo limanaw MINUSMA i b'a sɔrɔ ale bɛ yan nɔ lakanako ni basigi ko de la ko kunungo yɛrɛ alamisa limanaw ni kibaruya bɔra ka bin k'a jira k'a fɔ ko ayiwa MINUSMA n'o ye diɲɛ kɛlɛ a tɔnba ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔna la lakanako ni basigi ko la ko k'a f'u ɲɛna k'u ka baaraw u ka a jɔ fɔlɔ n'u y'u ka kɛlɛcɛw ye u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ Mali kɔnɔna la yan n'u bɛ lakanako la n'u bɛ munumunu zalo la jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ yɔrɔ min ka d'u ye u bɛ don yen yɔrɔ min man d'u ye u bɛ bɔ yen ko k'a fɔ MINUSMA maaw ye ko u ka o taa ni ka segin u ka a jɔ fɔlɔ limanaw ni kuma min fɔlen filɛ nin a bɛnna ni waati ye MINUSMA yɛrɛ ka mandat n'o y'u ka baara ye dɔ ka fara a kundama kan ni san kelen ye yɔrɔ san kelen min farala kan u bɛ taa kuncɛ fo san wɛrɛ juin kalo tile 30 natɔ in na a bɛnna ni o ye waati min fana yɔrɔ MINUSMA yan'a ka nin mandat in a ka kurakuraya a jala k'a fɔ conseil de sécurité diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen o lakanako ma a kuma cayara ye kosɛbɛ sabu Mali gouvernement y'a jira k'a fɔ taabolo bɛ taabolo la Mali tɛna jɛn ni o ye bilen o dɔw bɛ tali kɛ hadamadenya hakɛ minnu bɛ yen ni MINUSMA bɛ to ka sɛgɛsɛgɛliw k'a la ko sabu k'u bɛ o baara in kɛ u bɛ politique de don a la walima u bɛ gouvernement jalaki kuma bɛɛ walima ka Mali finitigiw jalaki kuma bɛɛ k'u k'u sen bɔ o la o kuma cayara kosɛbɛ Rusi jamana yɛrɛ ni Chine jamana y'a jira k'a fɔ olu tɛna u sen don o baara in na olu y'u yɛrɛ minɛ o baara in na ko a bɛnna ni waati fana ye limanaw min ye kɛlɛcɛ dunan fɛn fɛn b'an ka jamana in kɔnɔna la i n'a fɔ takubaw barikaniw olu bɛɛ lajɛlen y'u ka minɛnw cɛ ka bɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ limanaw a bɛnna ni waati fana ye yɔrɔ kuma min bɛ bɛɛ lajɛlen da sisan o ye ayiwa Kodiwarikaw ka kɛlɛcɛ 49 min bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ olu tɛgɛ tara Mali kɔnɔna la yan ko ayiwa min ye
a fɔ min ma ko mercenaire do n'o ye cidenw ye minnu cira ka na tiɲɛni yɛrɛ kɛ olu kɔni bɛ bolola an bɛ waati min na ko sisan limanaw ko in kɔni a bɛɛ dondora ɲɔgɔn na ayiwa gouvernement ka nin hakilila in tali a bɛ n'a fɔ janto yɛrɛ la bamananw ko ten o de kɔrɔcogo ka ɲi kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ l'essor ale kɔnɔna la limanaw min ye le soir de Bamako ye an bɛ don ale kɔnɔna la kuma na soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko politique ko bunakun kan ayiwa min bɛ tali kɛ charte n'o ye furanjɛla fanga bɛ ka baara kɛ ni sariya gafe min ye ani sariya min fana tara ka n'a bɛna kalata baaraw kɛ loi électorale ani an ka sariya sunba limanaw ale bɛ se ka yɛlɛma cogo min na o kumasenw de o baabu de tun bɛ sen na ayiwa min ye ADEMA PAEJ politique tɔnba min b'an ka jamana kɔnɔ ale comité exécutif de wele bila maaw ma minnu bɛ yen ni maa hakili juru caanen don k'u ka na u ka hakilila falen-falen kɛ nin baabu saba in kan n'i ye jateminɛ kɛ a jarala k'a fɔ nin barosigi min n'a kɛra limanaw a kɛra sababu ye kuma camanba de fɔra kɛnɛ ka ye min ye kunnafonidilaw tɔgɔlasoba ye maison de la presse kuma in tun bɛ ka kɛ ye de a jarala k'a fɔ professeur Makan Musa Sisoko ale yɛrɛ y'an ka sariya gafe dɔnba ye n'o ye constitutionnaliste ale tun bɛ kɛnɛ ka ye ale yɛrɛ ADEMA tɔnden ye ka taa se kalanfa Cheikh Amala Touré ani Mahamadu Konate ale ye sariya dɔnba ye an ka jamana kɔnɔ ayiwa ninnu tun bɛ kɛnɛ ka ye ka taa se ADEMA yɛrɛ ɲɛmaaba professeur Marie Macha Jara ko ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan limanaw min ye kumatigi ye n'o ye an balima kunnafonidila ye Alexis Kalambri ayiwa ale de tun bɛ ka kuma tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ waati min na a ye kuma dadon a ye kuma di min ye maître Kasum Tapo ma maître Kasum Tapo ka kuma daminɛw la limanaw a ko avocat min filɛ nin ni limanaw avocat jolen don an ka jamana kɔnɔna la yan a ka kuma daminɛna ni min ye limanaw o ye k'a fɔ ko aya sariya sunba yɛlɛmani komi n'a bɛ senna nin ko ale kɔni fɛn kelen kɔni bɛ ale b'o dɔn o ye k'a fɔ sariya kisɛ dɔ bɛ yen n'o ye article 41 min b'an ka sariya sunba kɔnɔna la k'o t'a yamaruya fiyewu limanaw jamanakuntigi min bɛ an kunna bi furanjɛla fanga kɔnɔna la ko ale ka i kanbɔ ayiwa jamanakuntigiya nɔfɛ kalata sen fɛ ko kuma in kɔni bɛna fɔ kuma kuni ju tɛ kuma minnu na maaw bɛ ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ min ma ko faux débat limanaw ko a kun tɛ min ye kuma dile professeur Makan Musa Sisoko ale ye hakililajigi kɛ charte yɛrɛ taabolo la charte min bɛ yen ni furanjɛla fanga bɛ ka baara kɛ n'a ye bi a ko charte furadama a man yɛlɛ an ka sariya sunba ye n'o ye constitution ale sanfɛla la ale y'a jira k'a fɔ ko nka n'i ye sariya sunba yɛlɛmani ko kuma mɛn ale y'a kuma mɛn nka a b'a jira k'a fɔ ayiwa jamanakuntigi min b'an kunna bi limanaw ale tɛ se ka sariya sunba in a yɛlɛma nka u bɛ se ka yɛlɛmani fitinin dɔw bɛ yen o yɛrɛ y'a la fitininin de ye dɛ ka u bɛ se k'o de k'a kɔnɔna la nka k'a fɔ de ka sariya sunba ka ta ka bɔ yen pewu ka na ni kura ye ko o sariya tɛ jamana ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna bi o sariya tɛ olu bolo sariyatigiw yɛrɛ dama de bɛ ka nin kuma fɔ dɛ limanaw min ye Mahamadu Konate ale yɛrɛ ye min ye juriste ye sariya dɔnba ŋana don maître Kasum Tapo ka kuma daminɛw la ale ye min fɔ ko jamanakuntigi tɛ se k'i kanbɔ n'o ye furanjɛla fanga ɲɛmaa ye min ye Mahamadu Konate ale k'o kuma in k'o tɛ tiɲɛ ye ko maître Kasum Tapo y'o kuma min fɔ k'o kuma in tɛ tiɲɛ ye o kuma fɔlen jama kɔni ye tɛgɛrɛ fɔ a kuma cayara kosɛbɛ ale ka kuma in de kɔni ye kuma yɛrɛ caya maaw ni ɲɔgɔn cɛ sabu ale y'a jira k'a fɔ ko ayiwa min ye jamanakuntigi ye min bɛ furanjɛla fanga kunna bi ko n'a y'a ja fo n'a ma ja dɛ n'a y'a ja k'a bɛ se k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ i n'a fɔ finitigi tɔw olu a yamaruyala olu ma cogo min na ko a ka fanga bila ka fini bila n'o ye sɔrɔsi fini ye limanaw kalo 4 yanni kalataw ka se k'a bɛ se k'i kanbɔ limanaw nin ye sariya tigilamaw yɛrɛ dama ka kuma ye kunnafoni filɛ an ye nin bɔ soir de Bamako de kɔnɔna la o mana bɔ yen Nouvelle Horizon bi yan nɔ a ko min ye CNT ye n'o ye an ka députéw ye minnu bɛ Conseil national de transition kɔnɔna la ko olu ciden dɔw wulilen bɛ bi ka taama ka maaw sɛgɛrɛ an ka marabolow kɔnɔna la a jirala k'a fɔ Conseil national de transition min y'a ɲɛma dankan Sarid Aga Imbarkawan ani Noum Sarr ayiwa k'olu bɛ Gawo nin wagati in na kabi kunungo alamisa juillet kalo tile 14 ko ninnu ka taali la dɔwɛrɛ tɛ limanaw walasa ka se ka ye maaw kɛrɛfɛ
jamana denw kɛrɛfɛ ka taama limana walasa min ye sariya kisɛ min ni o tara olu sen tɛ kelen maaw fɛ ni maaw hakili b'a la ayiwa juin kalo tɛmɛnen tile 17 ni jamanakuntigi yɛrɛ sɔnna ma k'a kɛ sariya ye ko baara ka kɛ n'a ye wa min ye CNT député yɛrɛ ye olu ye bolowuli kɛ maa 100 ni maa 15 olu sɔnna ma maa 3 olu ma sɔn a ma a kɔni kɛra sariya ye sabu député fanba olu de ko k'a ka kɛ sariya ye colonel Assimi Goïta yɛrɛ ale ye a bolonɔbila kɛ k'a fɔ ko ayiwa baara ka kɛ ni sariya ye o sariya kofɔlen min filɛ n'o ye loi électorale sariya kura don ale de bila kɛ ka an ka kalataw baaraw bɛɛ lajɛlen labɛn a ka kan ni kalata kɔni bi kɛ jamanadenw de bi bɔ ka kalata n'a fɔra sariya tara olu tɔgɔ la olu to sariya kɔnɔ ko dɔn o fana ye baara la gɛlɛya dɔ ye ninnu ka wulikajɔ k'a kunba de o ye walasa ka se ka taa jamanadenw sɛgɛrɛ a jala k'a fɔ CNT ma kofɔlen minnu filɛ n'o ye Asarid Imbarkawan ani Numsar olu bɛ Gawo mara kɔnɔna la nin waati na walasa ka se ka maaw sɛgɛrɛ ka loi électorale ka ɲɛfɔ u ye ayiwa n'a ma ɲɛ ko kalata bɛ k'i kunda an kan u ka se ka kalata sɛbɛn a kɔnɔko yɛrɛ dɔn kunnafoni ye nin limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la o mana bɔ yen l'indépendant bi yan limanaw l'indépendant kumana l'indépendant y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ko ɲina samiyɛ ayiwa ɲininkalaw ko samiyɛ a bɛ sɔn ka ji caman de bɛ sɔn ka na ɲina ka kɛ ni sango ta ye Mali météo olu minnu bɛ waati jateminɛ ayiwa olu de ye nin kuma fɔ ko ɲina ayiwa sigi kun kɛmɛ ka sanji hakɛ min kɔnɔ k'a bɛ sɔn ka tɛmɛ o kan a yala k'a fɔ ni sanji n'o ye sɛnɛkɛlaw kɔni ka fɛla ye yɔrɔ ni ye jateminɛ kɛ sɛnɛ yɛrɛ ale jɔyɔrɔ de ka bon an ka sɔrɔw la kosɛbɛ a fɔ min ma ko produit intérieur brut ni ye jateminɛ kɛ kɛmɛ sara o kɛmɛ sara 33 sɛnɛ jɔyɔrɔ ka bon o la min ye jamanadenw yɛrɛ ye minnu bɛ n'olu bɛ sɛnɛ kɛ kɛmɛ sara o kɛmɛ sara malidenw na maa 70 ni maa 9 olu de ka baara bɛn bɛ sɛnɛ ma ni o baara ninnu bɛɛ lajɛlen jateminɛ a jɛla k'a fɔ ayiwa sɛnɛ kɔni limanaw ale de ni sɔrɔba bɛ Mali la bi sɔrɔ caman bɛ bɔ sɛnɛkɛlaw de fan fɛ sanji min n'ale de bɛ kɛ sababu ye ka sɛnɛ ka a ɲɛ sanji a hɛrɛma de ka di maaw ye kosɛbɛ ko nka ayiwa ɲinanta in Mali météo ale filɛ nin ka kibaruya bɔ ka bin k'a jira k'a fɔ ɲina san 2022 in kɔnɔna la ko sigi kɛmɛ ka sanji min kɔnɔ k'a hakɛ bɛ sɔn ka caya kosɛbɛ ni yɔrɔ ɲina samiyɛ Mali météo yɛrɛ ka fɔ la ko a kɛra samiyɛ daminɛnen joona wa ko samiyɛ a bɛ sɔn ka fori laban na a tɛ fori joona kosɛbɛ ni o kibaruyaw dira a jala k'a fɔ sanji min n'a nana ka kɔn ɲina san ye a ye tiɲɛni minnu kɛ jamana protection civile maaw yɛrɛ ka fɔ la salango ko tiɲɛni 23 o de kɛra Mali fan caman fɛ min ye yɔrɔ caman ye yɔrɔ 84 ɲɔgɔnna n'o ye sigidaw ye sanji ka kɔlɔlɔ sera olu ma a jala k'a fɔ maa 3,770 sanji kɔlɔlɔ sera olu ma maa 10 ɲɔgɔnna olu ni tora a la a jala k'a fɔ Bamako yan yɛrɛ yɔrɔ Bamako ta y'a la kɔlɔlɔ min ye limanaw sanji sɛnɛ tɛ kɛ yan nka yan sanji kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye o ye minnu bɛ yen ni olu bɛ t'u sigi badaw ni kɔdaw la limanaw minnu fana bɛ yen n'u ka ɲamanbɔyɔrɔw ma ɲamanbɔyɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ si ni ayiwa ji tɛmɛsiraw pɔnw kɔnɔna ani ayiwa ji bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu fɛ o de ye Bamako ta sigi yɛrɛ gɛlɛya ye min ye protection civile maaw ye Colonel Bakari Daou, sous-directeur des opérations de secours et d'assistance, direction générale de la protection civile, ale ni ladilikan in di a ko yɛrɛ la gɛlɛya ye min ye o ye k'a fɔ pont belebeleba min filɛ nin n'ale bɛ tɛmɛ Medinekura ka na tɛmɛ stade Omnisport kɛrɛfɛ limanaw ko ɲama de kɛmɛ ka o pont in geren ale dun ye pont belebeleba de ye min bɛ Bamako cɛci wa i b'a sɔrɔ pont misɛnninw bɛɛ lajɛlen ji bɛna bila ale de la wa ko ɲama de kɛmɛ ka o pont in fa tewu o kɛmɛ sababu ye ni ji yɛrɛ nana limanaw a bɛ walankata pont min fa ka Bamako dugu kɔnɔna bɛɛ lajɛlen minɛ ko y'a la kɔlɔlɔba dɔ ye a la kɔlɔlɔba dɔ fana ye mun ye limanaw a ko ni ɲama min filɛ nin Bamako Medinekura a bɛ se tonne 1786 ɲɔgɔnna ma min bɛ yen ni voirie kuma bɛɛ a b'a fɔ k'a b'a cɛ nka i b'a ye ɲama i b'a fɔ ko a bɛ poyi dugumakolo jukɔrɔ dɔ bɛ fara a kan kuma bɛɛ o ka bɔ yen Dawudabugu ni Ɲamakɔrɔ fana cɛ
a jala k'a fɔ pɔn min bɛ yen n'u kama pɔn tɔrɔdi limana ko maaw fana ma ɲamanbɔrɔ si sɔrɔ n'o pɔn kelen tɛ ko kɛmɛ sababu ye limana ni maaw hakili b'a la san 2019 ko maa 10 ɲɔgɔnna o ni tora o yɔrɔ kelen na ye o ka sababu kɛ ji tɛ taa yɔrɔ sɔrɔ wa ji dun tɛna a ka sira bila limana mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ u sigiyɔrɔw la maa de bɛ se ka i yɛrɛ lakana ka bɔ kɔlɔlɔ tɔɔrɔ ma min sigidalamaw ye olu caman jara k'a fɔ ɲamakɔrɔ min filɛ nin limanaw n'a jala k'a fɔ jiboli sira yɛrɛ ka dɔgɔ in maaw k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye ɲama bɔ ji sira la limanaw ji bɛ tila ka don e yɛrɛ de kan ko an bɛ don min ko bi Mali météo y'a jira k'a fɔ maaw k'u hakili to nin yɔrɔ ninnu na ko sanji min hali n'a sɔrɔla a daminɛna kɔlɔlɔ kɔni ma y'a la fɔlɔ an tɛna ala deli o la min ye nara ye ani Agel Hawk ko sanba dɔ nana ye a ma tiɲɛni kɛ o b'a jira k'a fɔ kɔfɛ kana maaw k'u janto sanji ale a taabolo la kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔna la o mana bɔ yen les échos welewele bi yan nɔ a kumana limanaw écho y'a jira k'a fɔ ko an ka kɛnɛyasoba min filɛ nin ye kulu sanfɛla la n'o ye Ponge Ponge baarakɛlaw ko tile 2 baarabila u y'o daminɛ kabi kunungo juillet kalo tile 14 tile 2 baarabila min filɛ nin ye a bɛ don hukumu kɔnɔna la k'u kun ye lasɔmini kɛ u ka minisiri min bɛ yen n'o bɛ baara ko kunna u ye lasɔmini kɛ a la a mɛnna lasɔmini min ni a na kɛ minisiri min kun kɔrɔta ka bɛn n'a ye a ma kala don i ɲɛ na ka bɛn n'a ye o de la Ponge baarakɛlaw ko ko kɔni sera a dan na sa olu kɔni ye tile 2 baara bila u y'o daminɛ kunungo ka sababu kɛ mun ye ko laɲini dɔw b'u fɛ u ka kuma lasela ka fɔ la ko syndicat minnu bɛ yen n'olu bɛ baarakɛlaw lafasa o syndicatw fereke don bɛ olu senna u ka baaraw la o syndicat yɛrɛ baara kɛ ka sababu kɛ dɔw bɛ yen u bɛ ka taa don syndicatw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka u bila ɲɔgɔn na ko baarakɛlaw yɛrɛ fana ka sara min bɛ yen n'o ye u ka prime de gardiw ye ani Ponge yɛrɛ kɔnɔna jɛya jamanaw ani furakɛli cogoya yɛrɛ ko nin bɛɛ lajɛlen majɛ de ye majɛ minnu bɛ yen ni syndicatw ko ka fura ɲini o la u ka bɔ yen fana hali u ka plateau technique ani service imagerie n'o ye ni bana b'i la limanaw machine min bɛ yen n'a bɛ farikolo lajɛ ni bana min b'a la k'u fana ka se ka don ba la ani sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ kɛ n'o ye analyse ye ani furaw fo ka taa se laboratoire ani pharmacie limanaw ko nin bɛɛ ye yɔrɔ ye gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na syndicat y'a jira k'a fɔ olu kɔni ye lasɔmini kɛ gouvernement yɔrɔ k'a bɛna fɔ gouvernement kɛlen don ka olu ka laɲini kɛ i b'a fɔ ko ayiwa a tɛ ba la gouvernement kɔni a ma don ba la baarakɛlaw y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ taa baarabila la tile 2 baarabila o daminɛna ko n'o ma fɛn ɲɛ juillet kalo tile 20 k'u na baarabila wɛrɛ da don ko kura n'o ma fɛn ɲɛ limanaw ko in a bɛ sɔn ka taa laban baarabila pilengetew de la utu kalo tile fɔlɔ san 2022 kunnafoni filɛ nin écho welewele limanaw an b'a kuncɛ ni min ye teliya la o ye le Sphinx limanaw le Sphinx ko nin ye dabaliban de ye ni ɲɔgɔnna waleyaw kuma bɛɛ i b'a mɛn an ka jamana in kɔnɔna la yan ko a bɛ fɔ min ma ko pédophilie limanaw nanzarakan don nka n'i ko k'i bɛ nin fɔ bamanankan na o tɛ dɔwɛrɛ ye denmisɛnnin fitinin minnu bɛ yen ni npogotiginin don ni baliku de bɛ ɲɔrɔki ka kɛ u kan limanaw lamɛnbaaw ka hakɛ to cɛnimusoya sira la limanaw ko o de a fɔ o de ma pédophilie ko butigitigi dɔ filɛ nin ye yɔrɔ an fɛ yan an b'an ka butigitigiw an b'u tɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɔ ko kɔrɔbɔrɔ butigi limanaw o tɛ n'a fɔ kɔrɔbɔrɔw tɔgɔ de bɛ ka fɔ yan Sphinx bɛ k'a lakali cogo min na nka n'i ye jateminɛ kɛ n'i ye butigi feerelaw lajɛ a caman ye siya bɛɛ b'a la surakaw b'a la arabuw b'a la filaw b'a la a n'a ɲɔgɔnna caman dɔgɔnɔw bɛɛ de bɛ butigi feere kɛ lɛrɛ Mali la yan anw da delila bɛɛ ko kɔrɔbɔrɔ butigi min filɛ n'o tɔgɔ bɛ ka fɔ Sphinx kɔnɔna la bi limanaw ko ale de filɛ nin ka waleya dɔ kɛ waleya min ni ayiwa baliku min b'i yɛrɛ ma i tɛ sɔn ka a baara kɛ a jirala k'a fɔ araba tɛmɛnen juillet kalo tile 6 ayiwa ko nin de filɛ nin ye ayiwa npogotinin fitinin dɔ o kɔni y'a tɔgɔ da ko Muna nka o t'a tɔgɔ ye ko Muna tɔgɔ in de filɛ ka taa sanni kɛ a taara safunɛ san de la limanaw o y'a to safunɛ san de senfɛ ayiwa ko yɔrɔ a sɔmina baara in na a tun bɛ to ka nin ɲɔgɔnna waleya de ta ka ɲɛsin npogotiginin ma san 11 limanaw ko taa ni ka segin la min ye kari dɔ la juillet kalo tile 10 a jirala k'a fɔ o tɛmɛnen yɛrɛ npogotiginin de taara safunɛ san na a ka sɔrɔ ka datugu musomanin da limanaw bamananw ɲuman min kan ka kɛ a y'o kɛ ka sɔrɔ ka kɔlɔlɔ ta ka ɲɛsin musomanin ma
musomanin kɔni ta kɛra la kɔlɔlɔ ye sabu a jogina limana a ka sɔrɔ ka ko in dogo somɔgɔw la taama cogo kɔni ma o de yɛlɛmana sabu min ye a bɛnkɛ dɔ ye o de y'a ye k'a fɔ ayiwa den filɛ nin cogoya min na nin t'a cogoya kɔrɔ ye ka sɔrɔ k'a ɲininka ka sɔrɔ ka kuma in ɲɛfɔ limana ka sɔrɔ ka taa kɔrɔbɔrɔ butigitigi minɛ ka taa n'a ye commissaire 5e arrondissement min ye commissaire divisionnaire Amadou Sissoko ale n'a ka cɛdenw ale yɛrɛ de ko ko in ale b'a ta bala sabu maa tɛna nin ko ta bala de ale yɛrɛ de bɛ nin ko ta bala sabu ko nin ye binkani wale min ye limana a kan ka se fo ka se a dan na nka a nana ye k'a fɔ limana musomanin san 11 n'o ye muna ye ko na kɛ procureur dɔ de den do limanaw a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw la les sphinx limanaw an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun wɛrɛ gafe kuraw mana sɛbɛn k'o lakali aw ye ladira kɔnɔ o tuma a k'an bɛn ala ka juma hɛrɛ caya